Balmao aya fo tare agressif Bamako minye sana yele kalanso ye sene banga mara aleni jege moni vétérinaire ka nga jamana kono a chien folo ni yo da le toy Bamako ka fe école supérieure privée des sciences et techniques agricoles sotiba Bamako ya minye mama ba fa saka kalange sene kota nasra fe baga mara jege mo vétérinaire ani sene ta sra bela jele fe i wasado agressif la unuka système LMD ni mamba fait ka DIT ke sa ka nyesi reproduction animale incinération artificielle animalement ibe se ka taye munu fana ba fait ka licence ke en médecine vétérinaire ulu fana ba se ka taye mi DIT reproduction animale aleni incinération artificielle animale o bela jele kalame ke agressif la Bamako togo seben olu be damine mi ye novembre kalo tletanye katabla sa fomiye kalanta olo watu la mamunu mana yen sugandi ikon ma do be wasa soro sabula miye baga mara jege mo kata se vétérinaire bara uma o bela jereme ke togo seben sara usa olu ni togo seben go ni seben febe kala ibe se ga weleli ke nega juru srala miye 74 98 74 47 74 98 74 47 miye agressif Bamako abe Bamako ka fe ya Krengrene yala sotiba esad malien ale kandulati kere kenefe nautara e dongo do kaw bismillah ka nye Gilles Jean B Kone vétérinaire do wa minye kalanso nye atigi ale yere ayaw bolu jona sabula minye kalanyoro nye a kalanso a hake o donendo ya sawka se ka o de togo sebe jona ukake ama jigisigiye. Aw bisimila hôtel Lafia la niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfiri dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye
an ka kɛ i komi mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka servisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP. U kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka subakɔnɔmɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pays fɛ. Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma. Reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama, a suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ an filɛbaw ni an lamɛnbaa cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma. Bi ye alamisa ye février kalo tile 5 san 2026 an b'o kɔnɔna na.
bi sɔgɔmada in na min ye duwecirekaw ye an bɛ taa olu fɛ yen maa 5 tora ji la yen Gunam ale marabolo kɔnɔna don wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ka se ka min ye taji la don o baaraw bɛ ka to sen na an ka juraw ka minɛn minnu bɛ yen nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la wɔlɔfɔw fɛ yen a naliko kɛlen don gɛlɛya ye min ye kɔntenɛriw ye sira a kɛlen don ka degun se u ma kosɛbɛ wulikajɔw fana hukumu kɔnɔna na hali bi ka kɛ ni samɛsamɛfɔli ye calatigɛ jɛkulu ani faso ka baarakɛ boloda belebelebaw olu ka samɛsamɛfɔli tun bɛ yen kununko ka ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛma ma sɛnɛko ta na sira fɛ Shinkaw ka lasigiden b'an fɛ a minisiri bɛ sɛnɛko la ale n'o ye ɲɔgɔn ye segukaw fɛ yen sɛnɛ gɛrɛgɛrɛ min ye kɛnɛkanda ye o baara dɔ kan ka sigi sen kan segu nin kalo in tile 10 ka taa se tile 12 ma n'a bɛ fɔ ma ko kurazadi sibi ale ni kalasa olu fana bibi na min ye yiriwali baaraw bɛ ka kɛ clôture n'o o ye alimanw ka baɲumankɛtɔn ye n'ale kɛlen don ka CAS sigi n'o coordinateur national ye Salaba fala ye lamɛnbaw filɛbaw bilasiralibaw minnu bɛ n'u b'an ladi su ani tile an b'u fo k'u waleɲuman dɔn fala ye YouTube an y'a sigi sen kan n'o y'an ka chaîne YouTube ye bibi na YouTube maaw y'a yira sa ko maa 100 ko o bɛ ka an lajɛ u ye nin jɔnjɔn in bila ka na ko nin ye an ta ye ko sabula min ye maa 100 ye an y'o sɔrɔ min ye anw ta tɛ fala ye maa minnu b'an lamɛn minnu b'an bilasira minnu bɛ sira ɲɛnamaw fɔ an ye ka tiɲɛ fɔ an ye bi ala bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min a ka d'u ye cogo min na olu ta don sabula n'i ye maa 100 sɔrɔ o bɛ k'i lajɛ o kɔrɔ ye ka dɔ fara cɛsiri kan donc min ye an filɛbaw n'a lamɛnbaw ye nin ye aw ka cadeau ye sabula anw bɛ ka baara kɛ nka aw de ta don sabula don o don aw de b'aw ka forfaitw san aw de b'aw ka crédit ta aw de bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi yaasa a bɛ se ka an ye cogo min fala nin kɔfɛ mun bɛ yen n'an y'o sɔrɔ u bɛna nin dɔwɛrɛ ya e bɛ taa u fɛ yen wa e bɛ to yan de n'an ye maa 1,000,000 sɔrɔ k'u bɛna dɔwɛrɛ d'an ma tuguni donc a ka to a sanfɛ maa 100,000 kɔni o sɔrɔla ka ban 1,000,000 ala ka o don fana yira an na k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn fala ye bamananw ko ko dugubila ka fisa laadawuli ye anw de ko ko yan ko alamisa o alamisa maliyɛn i kɛra yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ fan o fan i k'i ka hakilina fɔ anw ye min bɛ bɛn an n'a bɛndɛgɛmɔgɔw ka o di maaw ma sɔgɔmada in na an balimakɛ dɔ fala ye ale da donna min na an k'a lamɛn an bɛ sɔrɔ k'an ka farankanw kɛ a la an ka jɛka Dr Keta ale lamɛn an bɛ an ka autorités fo ala de b'a dɔn u bɛ baara min na parce que vraiment jamana tun t'an bolo tout le monde le reconnaît guerre ma nɔgɔn ça coûte extrêmement trop cher à l'état mais ni mɔgɔ bɛ baara la ni minɛn da bɛ ka jigin ni mɔgɔ sɔrɔla mun b'o f'i ye moi je pense que il faut k'u ka conseils de ta minnu bɛ se ka fɛn dɔw yir'i la min bɛ se ka jamana changer k'a sɔrɔ ni min tɛ wari ye min tɛ sanu ye jamanaden o jamanaden n'i bɛ ka jamana fɛ a ka di ye n'i bɔra sɔgɔma i ka taa baarayɔrɔ la paix la c'est-à-dire que damu ani sécurité la k'a sɔrɔ i ni moto taxi ma kolon sun ɲɔgɔn na Kasim donc n'i ye jamana an kɛrɛfɛ jamana minnu ta tabarikala ne ye voyage caman kɛ n'i taara Benin ninnu na ani Togo ninnu na moto minnu bɛ yen hali o jaga tɛ Bamakɔ mais moto tigiw bɛ boli avec le plus grand sérieux permis y'u bolo casque y'u bolo bon n'i ko k'u bɛ jamana redresser il faut forcément faire du mal aux gens jamana tɛ se ka kɛ capital n'a sigi kan de don Kasim n'i bɛ sigi capital kɔnɔ kɔni k'a fɔ k'i bɛ n'i dahirimɛ ɲini i bɛ dahirimɛ ɲini dans la plus grande légalité n'i taara an ka Gabriel Touré la bi an ka service d'urgence fɛn fɛn la bi ka taa taux d'accidenté lajɛ n'i ye katakatati ni moto taxi sen bɔ a la kɔrɔ a tɔ b'a dɛnɛ an bɛɛ dun de concerné don i balimamuso bɛ se ka moto taxi ta yɔrɔ dɔ la k'a bɛna bi n'a ma ban ni mɔgɔ ɲɛnama ye tigi bɛ taa a lase ka sara ma o ye fɔlɔ ye filanan an ka sigidaw la ye Bamako est devenu tellement sale
transition nale muru mer munu dugukolo kurutu que presque oui mer nous be relevé. Oh mais munu mesigi il faut leur donner quitus, donner 6 mois 3 mois au quartier Bekidje ni nogonta. La plupart c'est que c'est des grandes familles, des locations. A tugu ni mi sigilente français ou tigilembe Congo ou mi o tigilembe ou dugo munu na te kula ou ka jinogo bon kenema. Mais pourquoi pas que Bamako? Parce que fente boala ne rebe quartier do don carré do be ulu to go jinogo ba carré. Ah kro jinogo ba carré mo fene bi to dianoui. Les maires sont quasi inexistants. On peut même mettre en place des brigades. Nous et jinogo sur euro mununa ou be pénalité du ma ou war sera ou war bise ka ku sera waré. Vraiment toute la population aspire au changement de comportement. Jeyani et hakli nyuma koni megerla ono tekelina. Bon, exemple manimalien ni Burkina Faso alhamdoulilah ibe ka barake e ka malvilay il a mis fait à malvi ka sura mageleare amunu me kulo stress ra non kasim ni dimanche fe ni en circulation en kabakulu vraiment ou autorité communale surtout les gouverneurs du district ou kunyele hein ou ka c'est le régime demain pour que le pays soit plus visible. Pour que le pays soit visible, il faut qu'on sente que le régime militaire a apporté un changement dans le sens de l'éducation civique et de la morale. Vraiment, il faut les guerres, mais on n'a pas besoin d'être en guerre pour mettre fin à ça. Ça, c'est le désordre, l'incivisme. Surtout, finalement, incivisme. Non, il y a une circulation, moto, une voiture de 60 millions, allez à Motoni, à 1 million, non mais c'est extraordinaire, vraiment. Ça c'est extraordinaire. Le seul aéroport international du pays, on ne peut pas le voir. Les tapis sont déchirés, il faut que les tacos kala. Il y a un air flagué pour que ces gens alors que dans les autres pays, sont maximum 30 minutes. Non, mais qui revoient. Souvent, au lieu responsable, ou qu'à voyager comme les passagers ordinaires, ou comme ça, tous les désagréments que les passagers ordinaires là, ou les étrangers qui viennent subissent là, mais ils voyagent très souvent dans les business ou dans les conditions très confortables. Ils ne sont pas au courant de ces réalités. Vraiment, telle est ma petite contribution, ma modeste contribution pour que vraiment, parce qu'ils sont en train de faire des combats légitimes. Ils sont en train de faire des vraiment. Le pays va s'en sortir. Mais le citoyen lambda a besoin de minimum de confort. Et le minimum de confort, c'est la propriété. Et c'est l'ordre et la discipline. Voilà. Ayiwa n'an bɔra min ye an balimakɛ ka laseli la fala ye Bamako jinɔgɔ ko kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la bi an yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ bɛ se cogo di ka sangasoba jɔ ka so lahautaba jɔ 100,000 140,000 120,000 ka tila ka na wuluwulu ji k'o bɔ k'o tɛmɛ o kɔrɔla la e tɛ foyi maa si aw tɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ cogo si la wa a b'an ka kin bɛɛ la kin bɛɛ de don. Mɔgɔ kɛlen don k'u ka ɲɛgɛn dingɛ n'u ka koli yɔrɔw n'u ka fɛnw de tigɛ k'a bila kare kɔnɔna na su ani tile n'i k'i bɛ kuma ko nin ye sigiɲɔgɔn gɛlɛya ye k'a ka ko ka ca a ye min fana fɔ fala ye ka ɲɛsin duguba yɛrɛ kɔnɔ sigi ma ne hakili an ye caman fɔ nin na dɛ an ko duguba tɛ bɛɛ sigiyɔrɔ ye duguba n'a sariyaw de don duguba n'a taabolow de don bi fana a ko min ye dugukolo ko fana ye a ye da don fana na jɛya ko mɛriw jɔyɔrɔ ko a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ e y'a ye k'a fɔ ko min ye CDM maaw ye olu yɛrɛ bataki kɛ ko mɛri minnu bɛ yen ko k'u bɔ yen ko ka délégation spéciale la na fala ye nin si t'a fura ye an ka sɔn an yɛrɛ ka sɔn bani an minnu ye dugudenw ye an ka sɔn baara ma bani n'an sɔnna an ka sigida lakana ma ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka sɔn nin bɛ bɛn nin tɛ bɛn n'an y'o faamuya a ka ca Ala fɛ nɔgɔ ni bana ni fɛn caman bɛ yen an bɛ kisi a ma nka maaw tɛ ɲɔgɔn lamɛn n'i bɛ ka kuma fala u b'i lajɛ de u t'i lamɛn awɔ a bɔra jɔn da karisa o kɔni c'est pas la peine a banna a kuma ka ɲi wa a man ɲi wa a bɛ nafa kɛ ayi o ye gɛlɛya dɔ ye an ka jamana kɔnɔ bi mun kan ka lajɛ kosɛbɛ a ye ɲɛfɔ dɔ fana kɛ marako ta fanfɛla la fala ye n'o ye furancɛla fanga ye
ne hɔni ye min lakɔlɔsi furancɛla fanga mɔgɔw kun nana fala ye o tun ɲɛna ko waati suruman don u ye mɔgɔ dɔw ta k'u bila baara la minnu se bɛ se ka kɛ waati suruman baara ye nka bi an bɛ ka taa sira min fɛ u ka mɔgɔw ɲini fala ye minnu bɛ yen bi n'olu bɛ se ka baara kɛ olu caman de b'an ka jamana kɔnɔ baaraba minnu bɛ yen gidɔrɔn minnu tɛ ka ban waliya minnu bɛ ka sigi sen kan n'u tɛ ka ɲɛ sɔrɔ terɛn minnu jɔlen don fala ye so minnu bɛ yen n'u tɛ ka laban min ye kare kɔnɔna nɔgɔliko ye maa minnu bɛ yen bi u y'u se kɛ maa o kan na minnu ka baara yɛrɛ don hali sɔrɔko ta na sira fɛ a kan ka lajɛ bi an ka sɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo di ka sɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ ka fara an ka sɔrɔ kan min tɛ impôt ni douane ni trésor ninnu ye fala ye o fɛɛrɛw de kan ka ɲini tɛgɛ ka di jamana ma jamana minnu bɛ yen n'an bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ o la min ye coopération ko fana ye mɔgɔw ka ɲini fala ye minnu lamɛnnen don parce que diɲɛ kɛlen don min ye tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to dɛ u mago b'an na an mago b'u la an bɛ se ka mun sɔrɔ u bolo o dɔnba jɔnjɔnw olu ka ɲini maa minnu bɛ yen u k'u nana waati kunkurunin baara kama nka min ye waati kuntalajan baara ye a dɔnko a seko a maaw a wulikajɔ a cɛsiri a timinandiya a tɛ bɛɛ la dɛ f'o ka jate minɛ baara yɛrɛ gɛlɛyama yɛrɛ ye min ye fala ye hali ni baara dira maa min ma i kana se kilisi la nka fɔ nɔfɛ kana dɛsɛ o fana na kɔni e ye yɔrɔ ɲɛmaa ye e tɛ maa ɲininka i tɛ kuma maa fɛ e bɛ na cogo min e bɛ taa ten mun bɛ ka kɛ mun tɛ ka kɛ e tɛ ka foyi jate minɛ hali min ye danaya de ye k'a tigi tigɛlen don i la a tɛ ka fɛn f'i ɲɛna dɔrɔn de parce que e ka ɲɛmɔgɔya ye tɔ k'a jɛ ye bi minnu bɛ cité ministère kunna fala an b'u fo n kɔni t'a dɔn mɔgɔ min don dɛ nka bi cité kɔnɔ fɔlɔ mɔbiliw tun bɛ bajanbila min kɛ mɔbiliw kun yɛlɛlen don cogo min na ka mɔbiliw jɔ cogo sugu min na u y'o falen u ye ordre dɔ don cité kɔnɔ fala ye u k'u jija o ordre ka don cité baarakɛlaw fana na n'i ye yɔrɔ labɛn n'i ye mɔgɔw bila ye fala ye i b'olu mɔgɔw fana olu fana kan ka baara kɛ ka ɲɛ cogo i b'o fana jate minɛ pour que a ka se ka ɲɛ n'o tɛ bi mɔgɔw mago bɛ fɛnba minnu na kosɛbɛ ni jamanadenw b'a kuma fɔ k'a taa ni ka segin fala ye a fɔlɔ o ye u yɛrɛ ka adamadenya n'u ka maanifinya bɛ se ka kɛ cogo di ka bɔ ka t'i ka baarakɛyɔrɔ ka segin hɛrɛ la maaw n'u bolominɛw k'olu lakɔlɔsi tajiko o ka sigi sen kelen kan kuranko ka lajɛ n'an donna kiiriso kɔnɔ an ka dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ fɔra hali n'o y'a sɔrɔ an jo t'a la an n'an ka nkalon ka taa so o ka fisa bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛyako bɛ a la kalanko bɛ a la fala an ka kanw k'olu don ba la kunun k'o sɔrɔ n ye fɛn dɔ ye arajo Mali la fala ye a bɛ malidenw kun kan nka maa si tɛ min ye bamanankan fɔ a kɛnɛ kan hali arajo Mali mɔgɔw kɛtɔ k'a kuma ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna u tilara ka tubabukan ninnu ta tuguni k'u bayɛlɛma hali ni nin sugu banna ta maa dɔ ka sɔrɔ min b'a fɔ nin kɛnɛ in sigira nin de kama nin ni nin de fɔra a la an ka kanw na maaw ka se k'a mɛn i bɛ taa sɔrɔ sisan yɔrɔ dɔ bɛ yen fala ye a ɲɛmɔgɔ ye kɔrɔbɔrɔ ye n'a tilara a ka dɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna kɔrɔbɔrɔkan na n'a ti bamanankan mɛn kosɛbɛ ni fila don ni bozo don ni jamana n'an ka jamana siya min don a bɛɛ kɔrɔ tɛ ko k'a bɛɛ fɔ bamanankan na kanw de fɔra mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ k'a ta k'a kɛ bamanankan de kanw de ani su wɛrɛw wulikajɔ kɔni bɛ sen na sa Doyecile ni Guna marabolo bɛɛ lajɛlen na a n'a sigida maaw yaasa ni maa kofɔlen bɛ se ka ye cogo min Abdulayi Alimadi Ture an b'a fɔ tɔgɔ la Gundam ale de ye sɛbɛn in fasiri fala ye ka kɛ ni bingalikɛlaw jugu ka ko ye Kayi mara la dɔgɔkun tɛmɛnen bin taara kɛ an ka citernunw ka fala ye citerni dɔw olu jenina maa minnu bɛ sa n'olu joginna min ye Kayi gouverneur ye général de brigade Musa Sumare ale taara ka taa olu lajɛ Fuseni Daw ka tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na Kayikaw fɛ yen min ye général ye a n'a nɔfɛmaw Mamadu Lamini Dramé ka min bɛ o ɲɛma n'o ye Wolomasiri Tabara ka ɲɛma ye fala tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye camp militaire Mamadu Lamini Dramé u nana sa ka na min ye nɔgɔya da kɛ maa joginnenw ye citerni in yɛrɛ kun kan ka na ni taji ye nin tubabu kalo salen tile 29 Kayi ni Bande Musa Sisoko nin ye ale ka nɔbila ye fala ye halisa an bɛ to o hukumu kelen kɔnɔna na bolodi ɲɔgɔnma bɛ se ka sinsin cogo di douane ale ni Wolomasiri Tabara ni ɲɔgɔn cɛ min ye douane directeur kura ye n'o ye inspecteur général de douane Cheikhna Amala Jalo ye ale n'a ka jɛkulu maaw nana se kununko chef d'état-major Baru kɛlɛtigi ka yɔrɔ la fala ye ko yaasa u bɛ se ka hakilina falen kɛ cogo min ye kulu fila in ye u bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛnnen don jamana lakana ni jamana basigi o ɲinini ma baaraba minnu bɛ senna u bolo bi o ye saw ka kuntilennaw ka se ka kɛ kelen ye armée a ɲɛma
n'o ye baro kɛlɛtigi ye a ko ni ala sɔnna ma u na min ye douanelakaw dɛmɛ u ka baaraw la fala ye i n'a fɔ douanelakaw yɛrɛ fana bɛ se ka dɛmɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana siraw bɛɛ lajɛlen kan ani an ka jamana u sigiyɔrɔ bɛ yɔrɔ minnu na bolodi ɲɔgɔnma ko nana kɛ diyagoya ye sa sabula marabolo caman kɔnɔna na bi douane mɔgɔw fana bɛ se wolomasiri tabaw ma baro kɛlɛtigi ko a ma n'o ye général de division Umaru Baro Jara ye k'a bɛ douane ɲɛmaa fɔ a ka nin miirina ɲuman ye ni hakilina ɲuman in sɔrɔli la ka na bɔ olu ye u ka se ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ kunnafoniw ka se k'olu falen falen min ye kɛnɛkana na kɛnɛjalan ka fala ye baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min chef d'état-major y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw kɔni b'u ka bolo ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yaasa douane ka baara n'o ye faso yɛrɛ jɔli baara ni musaka farali ye ka na di jamana ma ko ka o baara olu latimɛ min ye inspecteur général de douane Amala Sɛki Amala Jalo ye ale yɛrɛ fɔ ko k'ale kɔni tiɲɛna ale nisɔndiyara kosɛbɛ u bisimila ko ɲuman ani kuma fɔcogo ɲuman na ko ko ni ala sɔnna ma u n'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa douane ani wolomasiri tabaw u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baaraba kɛ cogo min na basigi ani lafiya hukumu kɔnɔna na n'o y'a sɔrɔ olu ta ye kɛlɛninjɛ ye kolo ni fasa ye fala ye douane ta u ka wulikajɔ kɛ kun ye musaka ka se ka don nka o fana bɛ mugu ci dɛ n ko colonel ma ye ko inspecteur général ya n ko ye jala o ye jala de ye jala de don fana douanelakaw fɛ yen Mali ni Chinois olu ka san o san fala ye san a tɔgɔ bɛ da fɛn dɔ la hukumu kɔnɔna na sa min ye ɲinansan hukumu kɔnɔna na ye sa Chinois ka lasigiden kura n'o ye Li Ɲangi ye ale ye weleli kɛ ko ye fala ye min ye Ablaye Diop ye ani Mamu Dafe ka taa fara ministre min bɛ sécurité alimentaire kunna Radwan Agali olu taara Chine lasigidenso la nin kalo in tile 2 ka taa min ye don ye n'o ye Chinois ka sankura ka t'o ɲɛnamaya ni baara kɛ baara min don sa a bɛ tali kɛ seko ni dɔnko Chinois yɛrɛ ka danbe anu ka baara bolodalenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na min ye ɲinansan in ye fala ye ko so tasuma ma dɛ Chine ko ten dɛ cheval de feu o kɔni k'u ka ɲinansan bɛ tali kɛ o la sa hukumu kɔnɔna na sa min ye tamasiyɛnw ye miirinaw ye ka kɛ ni Chinois yɛrɛ ka jateminɛ cogo ka laada kɔrɔw la fala ye sankura bɛ se ka na hɛrɛ ni baden na cogo min Ablaye Diop ye foli ta ka ɲɛsin u ma min ye u ka jamanakuntigi n'o ye Xi Jinping ye ale ni Asimi u bolo dilen don ɲɔgɔn ma cogo min na a ko k'o na sinsin ka dɔ fara o daraja kan a y'a yira sa k'a fɔ nin waati na Chinois minnu b'an fɛ yan fala ye k'u bɛ baara la baara min n'o nɔbɔlen don kosɛbɛ k'a b'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la bolola baara minnu b'an fɛ yan ani u bɛ baara minnu na an ka jamana kɔnɔna na taabolo caman na ko a b'u fo o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Mali ni Chine politiki sira fɛ lakana sira fɛ sɔrɔko ta sira fɛ ani jagoko ta sira fɛ Diop ye foli kɛ ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma jamana fila bɛna na olu sinsin cogo min na min ye diɲɛ seleke naani bankun kan u bolo fana dilen don ɲɔgɔn ma Nations Unies kɔnɔna na ale ni taabolo la diɲɛ yɛrɛ kun b'an bɛɛ lajɛlen na sa ko Chine ka fo la sabula jamana min don ale t'i da don maa ka jamana kɔnɔ kuma na fala ye k'o de kɔni ye Mali yɛrɛ taabolo ye bi min ye lasigiden ye a ko Mali ni Chine ka bolo di ɲɔgɔn ma k'a sinsinnen don bɛn ni kelenya ni ɲɔgɔn bonya min kan k'o tɛ bila ko ye o na sinsin sabula Chinois yɛrɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ɲɔgɔn bonya ani ka ɲɔgɔn faamu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ sɔrɔ o kɔnɔna na k'o de nafa ka bon kosɛbɛ yiriwali baara minnu b'u bolo ani kuntilenna kura minnu b'u bolo ambassadeur ko kabini ale kɔni y'a ka sɛbɛn di sa ale b'o wulikajɔ la o baara bɛ se ka lateliya cogo min na fan bɛɛ lajɛlen fɛ kiiriko ta nasira fɛ fala ye maa minnu bɛ sa n'olu minɛna blende en carton ko la fala ye ale ni pankuru minnu bɛ n'olu kuma fɔra kosɛbɛ kiiri min sigira sen kan pôle économique maaw fɛ fala ye u ka chambre criminelle ko baabu nɔgɔyara fala ye ministère public n'ale fasodenw jɔyɔrɔ ye ka taa fara jamana ka sariyaw sɔrɔli n'a ka tɔnɔw ɲinini baara ka fala ye olu segira kunun ko kana kuma kura fɔ tuguni u y'a yira sa k'a fɔ k'u tun ye kuma mun fɔ fɔlɔ yanni sɔnnadonbaw ka kuma ta k'u b'o kuma kan han ko sabula olu ye min na kɔlɔsi nin kiiribulon min sigilen filɛ nin jɛya kiiribulon don wa min ye kuma minnu bɛ yen n'u y'olu fɔ tarata tɛmɛnen u b'o kuma kelen araba tɛmɛnen u b'o kuma kelen kan hali bi fala ye k'a yira sa min ye conseil de l'État ye ale ni u nana ka na yira sa k'a fɔ k'u tun ye min ɲini n'o ye sefa wari miliyari 18 ye ko u b'o kan bi u b'o ka sini miliyari 11 ko o ye paramufu o contrat ye sabula miliyari 7 ani miliyɔn 400 ko o de kɔni donna baara in na nka min ye miliyari 11 jamana b'o ɲini sabula o ko a kɛcogo o ma ɲɛ o la sa min ye contentieux de l'État ye ale ko miliyari 15 jamana ye tɔɔrɔ min sɔrɔ wara in kɔnɔna na ka tɛgɛ si sugubulon 2 in ma
ko ale bo o de ɲini ko sabula o de kan ka yira alu Isa Mayiga ni ale ye comptant de l'État ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye contrat fila in bɛɛ lajɛlen ye k'a ye degun ta ka ɲɛsin Mali jamana ma a ye jamana kumaniya ka sɔrɔ ma wa min ye baara kɛcogo ye sugubulon nasira la a m'o si bato wa ko jɛkulu foyi ma sigi min y'a yira k'a fɔ ko wari a dicogo a kɛcogo a n'a contrat kɛcogo paramofu ale ni Embraer bɛɛ lajɛlen na ko o fila si ma kɛ a ko fana ko min ye sanni feere waati la ko n'o y'a sɔrɔ contrat senna ko wari bɛ sara dollar la ko tagalen ɲɛfɛ ko a taara yɛlɛma ko k'a kɛ min ye euro wari ye o la sa miliyari 1 ani miliyɔn 500 ko o de kɔni degun yera o ko senfɛ o warima yɛlɛma in senfɛ min ye alu Isa Mayiga ye a ko fana fala ye k'a bɛ damakasi kɛ kiiri tigilamaw ɲɛna koyi ko sabula ko min ye dɔw ye kuma ta ko k'ale yɛrɛ ta tɔgɔ ma k'ale buruja ko ka dangari ale la a ko ale bɛ yan jamana ka nafaw olu de sinsinni kama ale mana a yɛrɛ tɔgɔla ale tɔgɔla kuma kun ka dɔgɔ nin ko in na jamana ko de don bi ale bɛ yan sini ale bɛ se ka kɛ fan wɛrɛ fɛ wa ko min ye kiiri in ye ko dɔw y'a kɛ sababu ye sa k'u yɛrɛ majamu k'u yɛrɛ fɛn ko olu ta tɛ o ye koyi olu nana tiɲɛ ka fɔ bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka hakɛw olu ɲini min ye ministère public ye ale ka jalakiliw a y'a yira k'a fɔ k'a bɔ olu kan ko min ye jamana nafolo taara yuruguyurugu kɛra dunko juguya kɛra wa min ye bayɛlɛmali fana kɛra a la o la sa jamana ni hakɛ min ka kan o ka segin a ma min ye Mohamed Ag Awusa ye n'ale procureur de pour l'économique la fala ye ale fana ko ka a bɛ a ka kuma minnu fɔra kabini a ka laseli don n'o ye ka nɔminɛlikɛla ninnu maa minnu bɛ n'u nɔminɛlen don maa 13 minnu nana kiiri kɛnɛ ka fala ye san 10 kaso datugulen k'a ti bɔ o kan han k'ale b'o ka bi a b'o ka sini maa minnu bɛ sa n'o ye maa 5 ye n'olu ma se ka na kɛnɛ kan si kaso ko ka o ta k'o di olu ma a ko a ka kumaw sinsinnen don min kan bi ko ye k'a fɔ ko yɛlɛma cogo tɛ min na musaka kɔni jamana kumaniyara ma jamana ka nafolo taara ka jamana ka nafolo buruja ka jamana ka nafolo bayɛlɛma k'a lataa sira fɛ jamana min bɛ wari min bɛ ni a wari ka ca dara olu ka bon kosɛbɛ degun na ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ka sɔrɔ ko baarakɛcogo ma ko a sariyaw ma bato suradonbaw fala ye n'o ye avocat de la défense ye u ye kuma ta u ko k'olu tɛ segin kuma min kan fala ye ko fɛɛrɛ foyi tɛ ninnu bolo daluya gɛlɛn wa foyi t'u bolo min b'a yira k'a fɔ ko wari yurugu la ko wa ko ministère public bɛ ka jalakili min ta ka ɲɛsin olu ma k'a daluya bɛɛ min k'a kana ni daluya ye maître Maliki Kulubali ni ale ye dɛnɛn kɔfɛ Solandobaw ka maa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cɛnan Kulubali n'o tun y'an ka Wolobasiri Tabaw ka ministre ye ale de ye o ka Solandonbaga ye a ko k'ale ka client kɔni jɛlen don passe tama wo sɔgɔlen k'a ma du ko sabula k'u mana ni daluya ye k'a yira k'a fɔ k'a ye wari du ministre kɔrɔ n'o ye kiiri ministre kɔrɔ ye fala ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Cɛnan ye wa k'a jabajalen don nin ko in na koyi mais avocat tɔw olu fana ye kuma ta k'a yira sa k'a fɔ kiiri bɛ fɛ ka taa sira fɛ ala kan'a ci dɛ a kana fɔ k'a bɛ ninnu lamɛn koyi ko daluya jɔn foyi ma sɔrɔ procureur ni comptant de l'État bolo ani ministère public bolo ka ɲɛsin olu ka maaw ma fala ye kiiri a daminɛna kabini décembre kalo tile 22 min ye paramofu ye ale ni Embraer min ye jɛkulu société fila don minnu kɔni ye minɛnw feere sɔrɔsi minɛn feere an ka jamana ma n'ala sɔnna a ma kiiri babu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa tribunali a ɲɛmaa bɛ maa min bolo n'o ye Samba Tamura ye a ko ko ni ala sɔnna sini o bɛ kɛ kumakuncɛ kuma ye hanfala ye sini n'ala sɔnna a ma ni san 10 kaso de bɛna na di maa 13 in ma kaso datugulen o na dɔn ni o y'a sɔrɔ fana min ye maa 5 min na fɔra ko k'u si kaso kɛ hali n'o y'a sɔrɔ o tɛ kɛnɛ kan ko sini ye o dɔgɔ duman ye min ye kiiri ale bankun kan an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kibaruya tɔw ye. Kutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi. Ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda walayi ale bi bɛ ko min na o ma ban fɔlɔ an bɛ taa kuluba faama sigiyɔrɔ la calatigɛ jɛkulu n'a b'a fɔ olu ma nanzarakan na ko institution de la république ale ni jamana ka baarakɛ boloda belebeleba minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ falaye ni faama jɔyɔrɔbaw b'u bolo olu ka saamɛ o tun bɛ kunungo kulubakaw fɛ yen min ye jamanakuntigi ye a kɔni ye maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen olu bisimila sa u ka se ka na u ka saamɛ fɔli kɛ maa minnu tun bɛ o ye conseil national de transition n'o ye général de corps d'armée Maliki Diaw ye cour suprême ɲɛma n'o ye Bamasa Sisoko ye Falaye au conseil de collectivité Satigi n'o ale b'o kunna bi ale ni conseil économique et social Yakuba Katile environnemental maa minnu bɛ fana Falaye n'o olu ye vérificateur ka maaw ye o clé maaw scientifique aw ka yɔrɔ tɔgɔ ye di EJ min ye autorité min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa maa minnu bɛ n'olu ye degun sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ani AMRTP ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw de nana kelen kelen yaasa saamɛ fɔli bɛ se ka kɛ u ye cogo min u ka kuma na sa u ye jamana ɲɛmaa fo calatigɛ jɛkulu k'u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn fo Falaye san min tɛmɛna degun min yera o la u y'u da don o la tajiko kuma fɔra kuranko kumaw fɔra min ye ko latilenni ye ka bila sira tilennen kan u y'u da don o la majɛ minnu bɛ sɛbɛn dɔw la yɛlɛmali minnu bolodalen don ani baaraba minnu sera ka kɛ jamanakuntigi fɛ AES ko ta na sira fɛ Falaye u ye Asimi fo k'a tanu baara kɛcogo ɲuman na yanni a ka lakile ta k'a di IBE ma u y'a yira sa k'a fɔ ɲinanzan in a kan ka kɛ san ye malidenw sigilen don ka san min kɔnɔ kosɛbɛ président n'a ka ministre Falaye u k'a dɔn k'a fɔ ko maaw ɲɛ jɔyɔrɔ bɛna na k'u ye olu minnu yɛrɛ ye calatigɛ jɛkuluw ye u jɔyɔrɔ tɛna dɔgɔya nin ko in na koyi u bɛna u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ jamana ka kelenya bɛn faso kanu ale ni adamadenya tɔbɔtɔli o hukumu kɔnɔna na min ye jamana ɲɛmaa ye général d'armée Asimi a ye u fo jamanadenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ko sa ngo n'o ye san 2025 ye Falaye k'a kɛra gɛlɛya san ye nka a ka kan bi maliyɛnw ye cɛsiri ni timinandiya ni wulikajɔ ni yɛrɛ ta min kɛ k'u fo o la calatigɛ jɛkulu k'a ma k'u yɛrɛ kɔ u yɛrɛ ye yɛrɛ di kɛ yaasa jamana bɛ se ka bɔ degunbaw kɔnɔna na cogo min na sabula wolomasiri tabaw ka baaraw ani jamana lakanani u sen yera o la Falaye ni hakilina ni miiriya ɲumanw ye kuma caman a ko bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ min y'an ka yɛlɛma hɔrɔnya ye o bɛ se ka sinsin cogo min Asimi ka kuma kɔnɔna na sa a ko min ye yɛlɛmaliba minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la président ko sa ko a ka kuma kɔnɔna na Falaye calatigɛ jɛkulu min ye so bi o ye cɛsiri ni timinandiya ye a ko bɛɛ lajɛlen ni seko ni damayira ni i ka baara kɛcogo la i ka hukumu kɔnɔna na Falaye an k'an jija bɛn ni kelenya an k'o sigi sen kan maaninfinw k'olu ka ko kɛlen jɛlenya ni tilennenya ye don o don baara min bɛ kɛ i ka baarakɛda la i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ nafa ɲɛ jamana ye a bɛ dɔ fara an ka ɲɛtaa n'an ka se ani an ka kunnawolo kan a y'a ɲini u fɛ fana Falaye u kana taa sigi u ka baarakɛyɔrɔ la k'a kɛ yɔrɔ datugulen ye u ka dayɛlɛ jamanadenw ye u n'u ka ɲɔgɔn ye ɲɛŋɛ kuma ɲɔgɔnya ka don u ni ɲɔgɔn cɛ min ye baara kɛcogo ɲuman ye u k'o fana sinsin ka kɛ misali ye bɛɛ lajɛlen ma Asimi ko k'a bɛ min ɲini u fɛ u ni dugudenw cɛ Falaye k'u ka dɔ fara o sinsinni kan hali bi u k'u ka daw yɛlɛ jamanakuntigi ko degun minnu bɛ yen n'o ye degunbaw ye n'an ye olu kɔni kunbɛn san 2025 kɔnɔna na k'an k'an sigi n'a ye k'an ka dɔ fara halisa wulikajɔ ni cɛsiri kan o ti ɲɛ fiyewu fo bɛɛ lajɛlen ka sɔn k'i bolo di jamanadenw bɛɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma an ka sew an ka hakilinaw an ka miirinaw an ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye Asimi y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kunnafoni jatiginda ni kunnafoni kuntan minnu bɛ ka di bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri o fana na Falaye o bɛ se ka dɔgɔya cogo min yaasa an ka jamana ni jamanadenw u k'a dɔn k'a fɔ ko minnu bɛ bi ni ɲɛmaya jɔyɔrɔ b'u bolo u ka baara bɛ kɛ bɛn ni kelenya tiɲɛ ani waleya ɲumanw sigili la sen kan an ka jamana kɔnɔ président y'a ɲini calatigɛ jɛkulu fɛ Falaye u ka dɔ fara cɛsiri kan u ka dɔ fara timinandiya kan u ka baarakɛyɔrɔ k'u jija cogo sugu bɛɛ lajɛlen na yaasa u ni maaninfin minnu bɛ yen u ka bɛn baara la min ye baara tacogo ɲuman ye baara kɛcogo ɲuman ye a bɛɛ ka kɛ jamanadenw ka wasa an'u ka lafiya hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni sariyaw olu tilenni ye maa kana fisaya ni maa ye
baara ka se ka kɛ ka ɲɛ min ye Asimi ye a ye kumana kumaba minnu fɔ kunungo u ye Fala ye nin y'o ye samɛ anw da anw da bɛna de o ngarime anw da ye anw dɔrɔn de anw ni maa ti fara ɲɔgɔn kan o an bɛɛ bɛna ɲɛ b'an ka dagatigi fɛn fɛn la an b'a bɛɛ de wele ka na anw ka kɛnɛ ka di dɛ Fala ye o la aw tɛ se ka don yen o n'an tilara kuma an bɛ sɔrɔ k'aw ladon sabula président yɛrɛ ale yɛrɛ ye dagatigi ye Fala ye n'an bɔra yen Mali ani Sini ka bolo ni ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na sɛnɛko ta nasira fɛ sɛnɛ minisiri n'o o ye Daniel Simon Kelema ye ale ye Sini lasigiden kura n'o Li Jiang ye Li Jiang a ko a nakun ye min ye Fala ye sɛnɛko ye ko k'a lajɛ ten koyi kɛnɛ mun b'anw bolo dugukolo minnu b'an bolo fɛɛrɛ kɛnɛ minnu b'anw bolo Fala ye ko Sinuwaw n'u ka fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na ale nakunba ye min ye ɲinan o ye yiriwali baara jago baara sɛnɛ baara seko ni o bɛ se ka don ba la cogo min minisiri min filɛ sɛnɛko kunna nin ye a ko a ye Fala ye yaasa ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ nin kun ye bisimilali ye ka kuntilennabaw k'olu yira ɲɔgɔn na baara in ale kɛra kalo ale tile 4 Fala ye min ye segukaw fɛ ye jɛrɛjɛkulu min bɛ sigi sa o sa n'o ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ka bɔ togodaw la Mali Burkina Cameroun Niger Chad ale ni République démocratique du Congo Fala ye jamana 15 olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ segukaw fɛ yen k'a daminɛ min ye dugukoloko min ye sumansi gɛrɛgɛrɛw ye ka baara kɛ ni an ka farafin nɔgɔw ye hakilinaba minnu bɛ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ la togodaw la ani jamana 15 kɔnɔ Fala ye k'u bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Segu min ye togodala sɛnɛkɛla musow bɛ na sɛnɛkɛlaw yɛrɛ bɛ na bagan maralaw bɛ na vétérinaires bɛ na ka taa se dugukolo yɛrɛ dɔnba ŋanaw ma nin bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ segukaw fɛ yen yaasa ka se ka hakilina minnu bɛ u la k'olu falen falen miirina minnu b'u la ani degun minnu yɛrɛ u la foro kɛnɛ min kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen ye ka npogotigiw ta kalo wɔɔrɔ npogotigi 80 k'u dege kalan na ani bayɛlɛmali la Fala ye u ye fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan kalasakaw fɛ yen goudron o ye kalanso ye kalanso kura bɛ ka jɔ o kɔnɔna na wa min ye lemurubaji bɔli ye ale ni ntomi o mɔlenko ɲuman an ka taa kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ko ko siraba ye yiriwali ye ni siraba ye yiriwali ye bi siraba bilen o dilanna yaasa kalasa dugu bɛ se ka lasago cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya kalanso min bɛ yen ka bɔ o kɔfɛ mɛtiri 900 ɲɔgɔnko kan yaasa min ye denmisɛnw ye olu ka kalanso bɛ se ka kisi cogo min baara in ale banna pewu sisan kɔni bɛɛ lajɛlen sigilen don k'a lajɛ yaasa min ye kalasakaw yɛrɛ bɛ se ka wasa sɔrɔ a la cogo min na o ta in na fɔlɔ la sira in kun bɛ ekɔliso traverser ke an essayer ka point 2 kɛ point 1 o bɛ donna ekɔliso kɔnɔna na donc uniquement mɔgɔ bɛ na ekɔliso kɔnɔ olu bɛ don yen kɔfɛ ta in u bɛ tɛmɛ ka taa dugu kɔfɛ voilà pour que ka accident ni fɛn ninnu éviter quoi ko an kun y'o de daminɛ o baara nɔgɔyara sisan 900 mètres ɲɔgɔn na quoi awɔ bon o kɔni b'an ka projet don dɔ ka da kan parce que an y'a élargi ka kɛ 10 mètres de pour que a ka se ka bonya et puis an ye caniveau dɔw k'a kɔnɔ pour que ni san nana ji kana na sigi fɛn kan ji ka se ka bɔ quoi donc de fitiri an bɛna goudron ni fɛnw k'a kan o kɔni b'an ka projet la an ye mun kɛ an bɔra ka mun kɛ bon an kɔni ma tɛmɛ 2 mois nin kan kalanso in yɛrɛ kɔnɔ seconde sigili kura bɛ ka jɔ baaraw daminɛna ka ban n'Ala sɔnna ma utu kalo nata in a bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ yaasa ka bɛn ni kalanta kura nata ye octobre kalo ale fana nata in kɔnɔna na bon a bɛna jɔ kalanso 3 de don a bɛna classe 3 de jɔ voilà an bɛna classe 3 de jɔ pour que kɔrɔlen ekɔliso kɔrɔ ninnu bɛ yen olu caman bɛ yen a tiɲɛnen de don an bɛna olu démoli ni 3 banna u bɛ yɛlɛma yen quoi donc kan ka daminɛ mois de février ka taa ban voilà o de kɔni kuma bolo an ka programme na awɔ minɛn bɛɛ bɛ yen voilà semaine na an b'a bolo bɛɛ kɛ nɛgɛ ni fɛn na an kan ka na n'a bɛɛ ye semaine na voilà classe kɔrɔ min bɛ yen ni nin banna an bɛna olu dɔw ci ka kɛ ka classe kɔrɔw kɛ ka o remplacer quoi bon a baara in ka misɛn dɔɔnin parce que n'u ka baara norme de b'a la n'i ko i b'a araba baara kɛ a tɛ ɲɛ quoi donc i bɛ taa dɔɔnin dɔɔnin in ka o ma bɔn ka nin bɔ parce que kɔnɔna ye 9 mètres ni bɛ taa fo 12 mètres na 6 mètres parce que nin ye premier cycle de ale jama ka ca ni second cycle ye quoi sinon a norme bɛɛ ye kelen a kɛcogo bɛɛ ye kelen foyi tɛ changé a la mais a ka bɔn ni kɔrɔlen dɔrɔn a banna bon dugudenw kɔni an kɔni b'o jija u k'a fɔ parents ninnu ye u k'a fɔ denmisɛnninw u ka kalan ka se ka lemuruji sɔrɔ k'o sumalen ka ɲi Safi ale bɛ dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna ale fɛn 2 in bɛɛ lajɛlen kan an ye produit kura minnu bɔ tile 2 in na o ye jus d'orange de n'o ye lemuruba tomi pati bɔlen i bɛ se k'a diluer k'a kɛ jus ye i bɛ se k'a k'i ka mɔniw na a bɛ se ka kɛ kangalibaw la o produit kuraw de b'an bolo nin wagati in na
sunkalo in yɛrɛ natɔla filɛ tan cogo min na nemuruba ji ka fisa kosɛbɛ n'i y'a bila frigo la a sumalen a bɛ se ka kɛ ka sun tigɛ fɛn fana ta kɔnɔna na bayɛlɛmali bɛ to sen na hali bi bagan dumuni kura dilannen no u fɛ sɔ fara b'a la min ye tiga fara b'a la fɛn o fɛn bɛ bɔ usine kɔnɔ n'o kan ka fili o fana dɔɔni bɛ k'a la siɲɛ wɛrɛ an bɛna nana aw ye aw k'o ye ani yeelen fana baara min bɛ ka kɛ bi kalasa kɔnɔna na ani bolofara tɔw ni ala n'a kira sɔnna a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min ne tun bɛ yan Falaye Keyita tun bɛ yan ani Keba Jalo yaasa ka se ka nin baara ninnu kɛ aw ye bi Sibi ani Kalasa a k'an bɛn waati wɛrɛ. Senegal n'o ye Bakisima Sila ye u y'a yira sa k'a fɔ sa ko ka wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ sa cogoya min na min ye degun in bɛ se ka bɔ o kan cogo min na n'o tɛ minɛnko dɛsɛ a bɛ sɔn ka na min ye wolomasiri tabaw ye Pankuru ale ye kibaruya in di a ko wolomasiri tabaw kɔni bɛ k'u cɛsiri bi yaasa marabolo fɛn fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ Falaye taji ka se ka se yen joona dugudenw ka se k'u ka baaraw daminɛ maa o maa bɛ yen k'o b'a baara hukumu kɔnɔna fana n'o ye chauffeur ye ko n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna kɛnyɛrɛye télévision so min bɛ yen n'a fɔ ma ko D3 TV ale taara ka taa i ɲɛda olu ka baarakɛyɔrɔ kan Mamu Dafɛ n'a nɔfɛmaw u kun ye min ye bulonba u kun taara u ɲɛdaw kan o kɔfɛ sa Zɛmɛnba ma u taara u lajɛ ale ni Palais de la Culture min ye Fuseni Mayiga ye ni ale ye nin télévision so kura in ye sa ale kɔni bɛna sigi an ka jamana kɔnɔna na seko ni dɔnko o yiriwali kan cɛncɛn fo ka jamanaw fana kɔnɔna na ka se ka jaw bɔ ja minnu bɛna kɛ tare ye min ye jɛkulu min bɛ nin ko in kunna sa n'o ye Arc-en-Ciel ye ale yɛrɛ de kɔni ta ye D3 TV in ye a bɛ ka baaraw kɔni dɔnnen don ka ban sabula min ye Arc-en-Ciel ye ale ye ja caman bɔ an ka jamana kɔnɔ a yɛrɛ caman taara FESPACO kɛnɛ kan denmisɛnnin kunda maakɔrɔ kunda fo ka taa se étalonné ɲininka o yɛrɛ ɲinini ma FESPACO tɛmɛnen na Mamu Dafɛ y'u fo k'u tanu baara kɛcogo ɲuman na anu b'a fɛ ka kumaw ta cogo min na ka baara kɛ cogo min na seko ni dɔnko k'u sinsin o kan jagoya don f'ale ka na u senkɔrɔma don u ka nin baara ninnu na kɔkan kibaruyaw la Burukinakaw fɛ yen Capitaine Ibrahima Traoré kunun ko ale ye FM maaw olu bisimila min ye FM ye sa olu kɔni nana kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ka na hakili jagabɔ kɛ hakili jagabɔ min n'u ni Burukina bɛ se k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na n'o ye Banque mondiale bolofaraw ye ani ka u bolo di ɲɔgɔn ma u ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin Burukina ma wulikajɔ min kɛra nin waati in na gɛrɛntɛ k'o sigi nafolo ka se ka don a donda fɛ faso yɛrɛ ka se ka baara kɛ ka yiriwaliw sigi sen kan u ye Burukinakaw fo o la kosɛbɛ Kɔdiwarikaw fɛ yen min ye pankuru dɔ ye n'o ye Air France ta ye Falaye k'ale taara ye jɔlen kɛrɛfɛla la min ye jɔyɔrɔ min ni a n'o man kan maaw kɔni bɛ ka ɲininkali de kɛ sa mun ye pankuru in sɔrɔ Félix Houphouët-Boigny ale tɔgɔla pankurutigi fana na a kɛra nin kalo in tile 3 tɛmɛnen Gabɔnkaw olu ka jamanakuntigi ale ye Diomaye Faye n'o ye Bassirou Diomaye Faye ye Sénégal jamanakuntigi ale y'o bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kun tɛmɛtɔ don u fɛ yen jamana fila in kɔni ka taa bolo di ɲɔgɔn ma sira u y'olu fɔ farafinna an fanfɛ bolo ni farafinna jamanaw sa olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka se ka baara ɲuman kɛ min ye yiriwaliko ta na sira fɛ u da donna nin bɛɛ la Diomaye Faye kɔni hali nata ye Dakar ye k'a ka d'a ye a ka ye